Université du Sahel sanfɛ kalanso do an ka jamana kɔnɔ min zɛrɛkulu tani kelenna ni tani filanan labilala o labilali kɛnɛba sigira sen kan ka bɛn ni sibiri janvier kalo tile 31 ye kunnafoni na kumaba ye nin de farabi kɛ min ka kunnafoni tɔw la ka lase aw ma sɔɔni aw dangana. Ni mwa ima sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga. Bakuruba kunnafoni na an y'a fɔ a ye Université du Sahel sanfɛ kalanso do min nzɛrɛkulu tani kelenna ni tani filanan labilala o labilali kɛnɛba sigira sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 31 ye sanfɛ kalanso yɛrɛ dalalaw la min ko bonyana karama kunbɛ Mali minisiriso bolo minisiriso min ɲɛsin bɛ sanfɛ kalankow ma a nana bilalen kun do a cakɛla dɔ fɛ Tɛnɛn Tarawele Dramani Malenw ka sɔrɔlen do an ka ɲɛmada. ربنا إنك من تدخل Ni sigi min bɛ tali kɛ Université du Sahel ale ka jɛkulu 11 ani 12 maaw ka diplôme di la minnu tun bɛ licence la n'a kalanden hakɛya bɛ taa maa 261 na n'a promotion tɔgɔ dara de Ala ma hinɛna Solomana Kante la ale cɛba min tɔgɔ fɔli bɛ ko dɔ yira ni n ko ladɔnbaga tun do. Wala silamɛ jama nin kɛnɛ a bɛ dɔnniya de kofɔ Université du Sahel a jɔrɔ o fana de kama. maa 200 ani maa 61 olu ka sɛbɛn bɛ di u ma nka halisa minnu bɛ kalan na o bɛ taa maa 900 ani maa 43 olu bɛ kalan na ni ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na kalanyɔrɔ in kabini a jɔra fɛn min ye maa 1000 ani maa 200 ani 11 ayiwa olu tilala u ka sanfɛ kalan in na kalanyɔrɔ in na an bɛ Ala deli Ala ka n'u dɛmɛ. Kalanyɔrɔ in na kanw fana bɛ kalan ayiwa fɛn min ye kilasi kalanw olu kɛrɛfɛ arabukan bɛ o la faransɛ bɛ o la angilɛ bɛ o la bamanankan bɛ o la nko fana bɛ o la ani masinkɔrɔw olu kalan siraw komi Word ani Excel ani Access ani an ye minnu fɔ o la nin kɛnɛ in kan ka kuma laban ni foli ye ka ɲɛsin jama min nana. Wasa ani kunkɔrɔta o de kun ye nin promotion 2 ninnu ka kuma lasela ta ye minnu kun ka kalan ɲɛsin bɛ arabukan dɔɔni ma informatique science juridique n'o bɛ sariya ko fɔ ani économique n'o ye sɔrɔko ɲɛnabɔli ye. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko sɛngɛ kɔ ye hɛrɛ ye ani fana ko nin diplôme min filɛ nin ye ni papier de don n'a bɛna di olu ma ko papier gansan tɛ papier min don papier in b'a yira k'a fɔ olu ka cɛsiri timinandiya dɔɔni sira fɛ o bɛ o de yira. Kɛnɛden fa n'ale karamɔgɔ Mahamud Bamba ye ale dɔɔnin don kosɛbɛ nko sɛbɛnni na ani kodɔn na jamana in kɔnɔna la. Ko ba ye de karamɔgɔ an bɛ kɔgɔli kunna ne bi ne t'a lɔn n bɛna min fɔ n t'a lɔn fiyewu. Ba ko bonyana man kosɛbɛ karamɔgɔ Solomana Ala ma hinɛra la Ala ma layɔrɔ sumana ne tɛ se k'a fɔ ko karamɔgɔ Solomana ka kalan nin fɔlɔ in ye Mali la n tɛ se k'o fɔ bawo karamɔgɔ de b'o dɔn ne t'o dɔn an bɛ ko kunna bi ko min ka bon tuma dɔ hala tigiw yɛrɛ t'a bonya hakɛ dɔn ne kɔni bɛ min fɔ aw ye a la a y'a janto nko la ni mɔgɔ k'a ma sɛbɛ karamɔgɔ ko gɛlɛn don bon karamɔgɔ Solomana y'a fɔ kuranna fɛn na ko wajibi do silamɛw ba bi u ka diɲɛ kan bɛɛ dalaminɛ u ka kanw na silamɛya la yirigili kama bawo ko yɛrɛ kan sɛbɛn ko de ye lɔnni sɔrɔ diya la ko lɔnni na dun ye mɔgɔ fanda ye ani manankun. Ka fara ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ale ka nɔnabila min bɛ kɛnɛ kɔnɔna la u ye waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔyasow ma olu minnu ka cɛsiri bɛnna u ka dɔnta donni na kalanden ninnu na o tɛmɛnen kɔ u y'a ɲini promotion 2 ninnu fɛ u cɛsirili la nko kalan dɔɔni na. A ka ca la u denmisɛnnin ninnu mɔgɔw don minnu jɔlen don kosɛbɛ u hakili ka bon parce que ils sont très polyvalents u bɛ arabukan mɛn u bɛ tubabukan yɛrɛ fɛnɛ mɛn kosɛbɛ donc o ye ko ɲuman ye mun kan ka encourager o kɛnɛ kan fɛnɛ n ye hakilinajigi dɔ kɛ n bɛ fɛ ka segin o kan nin yɔrɔ in na yan tuguni ka da a nafa bonya kan a bɛ kalan de kan don dɔ la u ko
cɛ dɔ sera an kuntigi ne ma dan lahara ko la ne bɛ fɛ ka diɲɛ de sɔrɔ n ka kan mun de kɛ kira kisi nɛma b'a ye a ko a ma kalan kɛ cɛ in taara dugu jɛra a nana ko i mana mɛn diɲɛ na cogo cogo don dɔ la kɔni i bɛ sa donc n tɛ diɲɛ fɛ bilen n bɛ lahara de fɛ n ka kan mun de kɛ a ko kalan kɛ siɲɛ sabanan a nana tuguni a ko sisan kɔni ne miirila n bɛ fɛ ka diɲɛ sɔrɔ n bɛ fɛ ka lahara fɛnɛ sɔrɔ donc walasa o ka kɛ n ka mun de kɛ a ko kalan kɛ donc ka adressé denmisɛnninw na minnu ye diplôme sɔrɔ 11e ni 12e promotion k'a fɔ u ye kalan dɔ kɛ mais u kana jɔ halisa u ka continuer ka kalan kɛ ka dɔnni ɲini jamana ka développement kama. Ka sanga ni présentation dɔ kɛli ye informatique nafa kan ani musaka ɲɛnabɔli o faculté kalanden maa 2 fɛ ka fara remise symbolique kan min bɛ tali kɛ trophée ani tableau di la maaba dɔw ma kɛnɛ kɔnɔna la ni nka bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni kalanden ninnu ka sɛbɛn dili ye u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bolofara minnu tɛ kelen ye o kilasi maa 3 fɔlɔw ma duwawu don o de kɛra ka jama labila. Évasion olfactive jakulu do jakulu min ka baara ɲɛsin bɛ latikɔlɔ ko doni mɔ ba la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ye joie fiyɛ sigi sen kan latikɔlɔ kanubaw kama min bɛ se ka to latikɔlɔ ka di minnu ye u bɛ se ka a ɲuman sɔrɔ cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ joie fiyɛ in n sigira sen kan ka bɛn ni alamisa janvier kalo tile 29 ye a tora senna fɔ dimanche février kalo tile gale an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Kadija Tarawele n'a ka jatara Dramane Mali an ka jɛ k'a ɲɛmada. Évasion olfactive kani lajɛri ni wele de ka taa bɛɛ lajɛlen ma kana suma duman yɔrɔ i n'a fɔ parfum wusulan o n'a ɲɔgɔnna caman maa minnu tɛla u ɲɛ damu ta olfactive maw olu ka ni baara in ta ko fɔlɔ kan a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ni ka dagabana parfum dagabana wusulanw ani gundola ko caman dɔɔni Bamakɔ suma duman tigiw a parfum feerela ŋanaw a n'a wusulan feerela dagabanaw olu bɛɛ lajɛlen de y'u sen don olfactive maw u ka ni lajɛren ta ko fɔlɔ la walasa kana u ka parfum suman dumanw u ka wusulan dumanw o n'a ɲɔgɔnna caman jira maliyɛnw na. Produit kura camanba de b'an bolo parfum ji attirant bɛ yen wusulan modèle kuraw b'an bolo saraka tane yiranenw bɛ yen jekalanin n'u b'a fɔ jekalanin o yiranenw bɛ yen geni yiranenw bɛ yen saladiniw bɛ yen a tolilenbaw fana bɛ yen rouginin b'an bolo vertinin b'an bolo ko a bɛɛ de b'an bolo ne den. Wusulan bɛlɛ ni wusulan de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a kɛlen i n'a fɔ cɛ ni muso de ni wusulan kasa duman b'i bolo ni wusulan bɛlɛ ɲuman t'i bolo fu de don voilà n'i ye wusulan ɲuman san o ka taa sɔrɔ a décoration ɲuman b'i bolo i ka so kɔnɔ i b'a k'a la et puis c'est tout. Parfum minnu bɛ ne bolo c'est les senteurs de Dubaï arabu kasaw parce que o kasa ninnu ka di ne et tout j'aimerais que maliyɛnw fɛnɛ ko o kasaw fɛnɛ découvrir à travers de moi. Wusulan suma dumanbaw de b'an bolo ka taa jɛgɛlaniw na ka taa se geniw ma ani parfumjiw alhamdulillah an kɛlen don ka kofeerew fɛnɛ bɔ ani panew mɔgɔw bɛ se k'u ka sunkalo ɲuman tɛmɛ ni suma duman kɔnɔna na ni minnu ye mashallah. U ye weleweleda kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni ka taa i ɲɛ damu ta ni yɔrɔ in na ni ka taa dagabana parfum dagabana wusulanw a n'an ka ladala fɛn caman lajɛ ni k'i ka tɔmɔtɔw tɔmɔ u la wa fana u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ damata bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Ne kɔni bɛ weleweleda kɛ bɛɛ ka na u ka na an ka vente privée la fɛn dumanw de bɛ yan kasa dumanw bɛ fan bɛɛ fɛ donc wusulan bɛlɛ dumanw bɛ yan nɔ bɛɛ ka na assister ka na sanniba kɛ o de ka d'an ye. Mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni mais comme mɔgɔw tɛ événement dɔ kosɛbɛ comme premier édition no toujours an b'a fɔ a ye bɔ a ka na fɛn bɛɛ de bɛ yan nɔ on a des bons senteurs n'aw yɛrɛ ko musoya kasa b'a la o odeur ko b'a la et tout a ye na odeur nasoya bɛɛ b'an bolo yan nɔ. Sugu an bɛ ala tanu dɔɔni dɔɔni comme bi ye daminɛ ye sugu ma wuli ka ɲɛ kosɛbɛ mais an bɛ ala tanu n'ala sɔnna ma d'ici dimanche on espère que mɔgɔw bɛna bɔ i komi n'a fɔ kɔnɔkulu ka na sanni kɛ ka na an ka création lajɛ n'ala sɔnna ma. Fɛn min ye évasion olfactive maw ye u ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ ni lajɛre in nafaw kan n'o bɛ suma duman kan n'a baara bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnamaya tile 3 kɔnɔna na. Alors évasion olfactive les senteurs et traditions du Mali comme a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na suma ko de don suma duman ko de don Mali la yan wusulan ye fɛnba ye wusulan kɛli ye fɛn dilanni ni a kɛli ye fɛnba de ye donc bolo kɔfɛtɔ fɛn tɛ donc o de kama an ko an bɛ kɛnɛ dɔ sigi suma dumanw ka kɛnɛ an bɛ mɔgɔ minnu bɛ suma duman mɔgɔ minnu bɛ wusulan feere parfum feerelaw huile minnu bɛ kɛ farikolo la parfum minnu bɛ kɛ sokɔnɔna la
o kolu mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka na se ko n'u dama yira maliyɛnw na parce que wusulan ye comme n y'a fɔ cogo min na fɛnba de don donc a jɔyɔrɔ ka bon muso ka adamadenya la jɔyɔrɔ ka bon famille ka sinsinni na et tout donc o de la an ko vraiment an b'a essayer ka kɛnɛ dɔ sigi minnu na wusulan dilannaw parfum feerelaw k'u bila ɲɔgɔn kan u ka se ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ yira maliyɛnw na. Évasion olfactive maw olu kani lajire mangate ka fɔ parfum kanbaw ani suma duman kanbaw shiko. Société Soko Lafia cakɛda min ɲɛsin bɛ mɔgɔw ka du papier ko nɔgɔyali mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna du tɛrɛ ni danaya bi aw minnu jɛ ko a b'a fɛ ka dugukolo sɔrɔ dugukolo min bi kɛ mankandan ye Soko Lafia société ka baara bɛn bɛ o nɔgɔyali siraw de mɔ an b'a lɔdenya k'a fɔ kabini sibiri janvier kalo tile 31 ye dunanjigiso la u ye kɛnɛ labɛn bonyamasegin kɛnɛ don ani fana minnu ye danaya da u ka dugukolo ko kalifa u la n'o y'a ɲɛnabɔ u ye ka kɛ titre foncier ye o sɛbɛnfuraw tɛnkuna olu tigilamaw la an ka maa minnu kun b'a kɛnɛ kan Mamadu Ben Sherifo Sumano n'a ka jatala Bakari Tarawele an ka jɛ k'a ɲɔgɔnda. Nin kɛnɛ mun sigilen filɛ nin ye a sigira société Soko Lafia ɲɛmaaw de fɛ a kun de walasa maa minnu ye danaya da u kan u ka dugukolo kow la ka se k'olu ka dugukolo papiyew d'u ma a bɛ fɔ mun ma titre foncier kɛra nisɔndiyaba ye maa minnu y'u ka dugukolo papiyew sɔrɔ k'a sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi dugukoloko kelen don kata ba 4 ye u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ. Ayi parce que Soko Lafia ye mɔgɔ min ye quoi olu ye mɔgɔ de confiance ye quoi. Donc ni ka projet confié au là, l'ou c'est qui bon là tout ça. Donc voilà. Ah, il m'a glacé parce que plus de A à Z, voilà, Kobi Katiranko, Benyenebo, tout ça. Et puis au bas d'âme là, il est là dans Saradron, l'ou va après vous gérer là quoi. Donc à chaque fois dès qu'il a payé quoi, on va qu'il monte quoi. On va qu'il dans Soko Lafia là, parce que mon nom est dedans quoi. Voilà, Kobi Baram la sérieux là, voilà quoi, et c'est des professionnels aussi. Société Soko Lafia ɲɛma kelen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fo dɔrɔn maa minnu mana danaya da olu kan u ka se ka dugukolo ɲuman sɔrɔ a titre foncier lama k'a sababu kɛ dugukoloko a kuma ka ca Mali kɔnɔ nin wagati in na i bɛ taa sɔrɔ n'i ye dugukolo san mɔgɔ kelen mɔgɔ fila olu bɛ tila ka taa fɔ k'olu ta ye dugukolo ye a kuma ka ca o kama olu bɛ wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ tunga fɛ ka se k'olu ka dugukoloko nɔgɔya u bolo. Alors kenen tun bɛ ka boli dugukolo sanko ni dugukolo ko de kan maliyɛn minnu sigilen don kɔkan jamanaw kan donc ka u dɛmɛ u bɛ se ka dugukolo san nɔgɔya la cogo min na k'a dɔn sara kalo caman kɔnɔ walima k'u ka so dɔn jɔ kalo caman kɔnɔ walima k'u ka dugukolo ko papiyew fana ɲɛnabɔ gɛlɛya mana se ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma walima minnu bɛ fɛ ka location ko fana ɲɛnabɔ k'u ka so olu ye ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini a kɔnɔ donc k'a bɛɛ kɛ sariya kɔnɔ ka danaya fana bato alors Soko Lafia comme n y'a fɔ cogo min na ale kelelen don ni ne yɛrɛ ye an ka baara bɛnnen don dugukolo ko ma ka ɲɛsin maliyɛn de la diaspora ma u bɛ se ka lafiya sɔrɔ dugukolo la cogo min na sojɔko terrain sanko fo ka taa se soko papiyew fana ɲɛnabɔli yɛrɛ dɔrɔn ma donc an bɛ chaque année an bɛ édition kura kɛ san o san édition fɔlɔ tɛmɛna filanan tɛmɛna sabanan tɛmɛna a bɛɛ n'a tɔgɔ a bɛɛ ni kalo hakɛ dɔ bɛ yen nɔ donc a bɛɛ bɛ se ka sara o kɔnɔ bon nin fana an bɛ ka nɔgɔya wɛrɛ la nati min fana ka fisa ni tɔw bɛɛ lajɛlen parce que ni ale kalo kuntagala ka jan ka tɛmɛ tɔw fana ta kan parce que an y'a daminɛ kalo 6 la ka na kalo 10 na ka na kalo 12 la kalo 14 na bon nin ta sɔrɔ an bɛ ka taga halisa fo ɲɛfɛ fo kalo 16 ɲɔgɔnna la donc o bɛna kɛ nɔgɔya ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ kosɛbɛ u ka terrain sanko la n'u ka sojɔko la bon an ka dugumapere la sisan nɔ an bɛ en fait ne bɛ terrain ta min bɛ kun maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan u ka parce que n bɛ u ka wari sɔrɔ cogo dɔn a bɛ dépenser cogo min na n b'a dɔn u bɛ se ka wari min économiser u tɛ se ka min économiser an b'o sɔrɔ cogo dɔn donc ne bɛ terrain ta terrain min b'a daminɛ $3 la ka taa bila fo $14 ɲɔgɔnna la rarement an bɛ tɛmɛ $15 kan mais client dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ se ka ɲini 70 millions bɛ ne bolo 100 millions bɛ ne bolo a ye nin terrain hakɛ ɲini nin quartier in na olu bɛ yen mais an yɛrɛ bɛ min ɲini k'a daminɛ 3 millions na ka taa 14-15 millions na o bɛ se ka don maliyɛn de la diaspora fanba ka terrain kɔnɔ surtout i tɛna sara siɲɛ kelen i bɛ se ka min sara kalo 11 tɛ kalo 10 fo kalo 16 walima fo kalo 20 ɲɔgɔnna la donc o bɛ se ka don u ka fɛngɛw kɔnɔ bon en même temps ni i ye terrain san terrain dɔrɔn tɛ terrain titre foncier b'a la ka titre foncier yɛlɛma i tɔgɔ la o b'a la i mana kɛ Europe yɔrɔ min na ka wuli ka t'i sɛgɛrɛ f'i ka salon kɔnɔ
o vol sɔngɔ o tɛ bɔ i kun o terrain sɔngɔ o tɛ bɔ i kun o hôtel sɔngɔ o tɛ bɔ i kun o dumuni sɔngɔ o tɛ bɔ i kun o bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔ ka taa i sɛgɛn foyi nɔ wa o t'a bannen ka tila tuguni ka géométrie fana ta i ka terrain dancɛ bɔ ka t'o kɛ ka plaque san ka taa i tɔgɔ k'a la k'i ka numéro k'a la k'i ka mɔgɔw fana wele k'a yira olu la donc k'a bɛɛ kɛ transparence kɔ donc o bɛɛ de bɛ an ka nin prix kofɔlen ninnu kɔnɔ c'est pourquoi franchement nɔgɔya dɔrɔn de don an b'a hakili lajigin k'a fɔ kɛnɛ in kan maa minnu y'u ka dugukolo wariw sara olu ka titre foncier dir'u ma o kɔfɛ u baaraɲɔgɔnw ani maa minnu ye danaya ta k'a da u kan attestation de reconnaissance dira k'a ɲɛsin olu fana ma. Ja dɔnni dugu don an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ja ka den minnu sigilen bɛ ja kɔ kan association des ressortissants de ja u ye u ka baara n'u don ka bɛn ni ɲinan ye anu donna ni alikuranna sanuma de kalanni ye misiriba la bagadaji min gɛnɛ bonyana karama tangunbɛ k'a di Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silama dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara Mo Awa Jabate ni a ka jatala Wakar Traoré kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la an ka ɲɛmada. Association des ressortissants de Ja n'o de ye ja dugudenw minnu bɛ yen nɔ olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka lajɛrɛ belebele ɲɛnamaya Bamako misiriba kɔnɔna ka kuranɛ kalan belebele ɲɛnamaya ka ɲɛsin jamana ka ɲɛtaga ko la basigi ni kelenya o bɛ sabati cogo min na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ an ka ba Maliba in bɛ lahalaya mun kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ don an ka furancɛla fangaw ma ani dugudenw bɛɛ lajɛlen ka kuranɛ kalan kɛ walasa lafiya bɛ se ka na cogo min na ni nin y'a ta ko 7 ye haka ja kɛnɛ in kɔnɔna na yɛrɛ an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba fo ka taa se silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madane Haidara ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka se ka na kɛnɛ in sabati cogo min na wa nin kɛnɛ in kɔnɔna na maaba caman bɛ yen nɔ karamɔgɔ caman kun bɛ yen nɔ fonisɛrɛw camanba bɛ yen nɔ ka se ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya cogo min na barisa u ka laɲini n'u ka tilenna ye mun ye n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ja n'o ye silamɛya sinsinnen bɛ yɔrɔ min na olu ka laɲini ye mun ye n'o de ye ka duwawu kɛ walasa ba Maliba in bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na haka ja imami yɛrɛ kelen ka kuma ta ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi waselenba don wa olu yɛrɛ b'u cɛ siri kuranɛ kalan fɛ walasa ba Maliba in bɛ se ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya o bɛ na cogo min na fo ka taa se ja dugutigi yɛrɛ ale fana y'a ka nisɔndiya yira ni k'a jira k'a fɔ olu fana b'u bolo di ni alimamiw bɛɛ lajɛlen ma walasa jamana ka ɲɛtaga ko bɛ sabati wa ni y'an ka kuranɛ kalan in ta ko 7 ye ayiwa ja dugu barikaman don mɔr dugu don kalankɛ dugu don an ka président n'o y'an ka président kɔrɔ ye Seku Traoré a ye jakaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que an kana kuranɛ jigi ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ an ka dugu ye ka duwawu kɛ jamana kɔkanmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka jamana in kisi ala k'a tanga an ka faama minnu b'an kunna ala ka n'u kisi ala k'an fana kisi k'an tanga an ka jamana a bɛ sogoya min ala ka bɔ bolo la ala ka jamana in bɔ bolo la ayiwa ja dugu de don mɔri dugu don kalankɛ dugu don a ka kɔrɔ ni Mali dugu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye jakaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ an ye Yasinu siɲɛ 5 de kalan ka tila ka dalalu kalan pour que ala ka hinɛ se an balimamusow bɛɛ lajɛlen ma ka hinɛ se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka jamana in barika ka jamana in kisi k'a tanga ka hɛrɛ kɛ jamana in an ka dugu n'u ye ja ye ala ka ja kisi k'a tanga Bamako misiriba elmami kelen ka kuma ta ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi waselenba don k'a dɔn k'a fɔ ni ma ni kungolenna ta ka ɲɛsin olu ka misiriba ma n'o de ka kuranɛ kalan belebele kɛ walasa basigi bɛ na cogo min na jamana kɔnɔ ko nin ye tariba ye duwawu bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ o tuma an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ an bɛ duwawu kɛ jakaw ye u ye ŋaniya ɲumanya min siri ka na k'an ka duwawu kɛ jamana ye jamana bɛ bolo min kan fɛn fɛn b'a bɔ o ye ala ye bɛɛ k'i da fara an kan n'i y'a ye image in ye i da fara an kan an bɛɛ ka jɛ ka duwawu kɛ ka lasi ma an nisɔndiyalen don misiriba tɔgɔ la mɔdu 7 tɔgɔ la surakaso 2 tɔgɔ la ɲarow tɔgɔ la yarabi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ sunkalo min bɛ ka kunsin ala k'a kɛ lafiya ye ala k'a kɛ kisi ye ala k'a kɛ farifoni ye ala k'an ka jamana basigi
ni manu kelengelina bela jeli fulini wala nyumando ke kanyeshi an fanan karamogo a Seyid Sherif Usman Madani Aidarama ale munya sinta ka segana ni kenen konnana ko ni ani foli kaka ko ni barka baye olubulu wani bato fana beni kelengoya be sabati jamana kono ni bela jeli bulu dira nyogoma ko ka donga fo bolongolen dengele te beleta kono kulu jelende be binfo no sabatira akacha alafe la nyine famille kurane kala mun kera a bela jeli be sabatiya kala jere nyera kuncheni duawdo fuka ta zikirguda wala sa basiki mina anga jamana kono nana ameta farafina chamanje ya mvafe Guinée Équatoriale kerengere nyana bata Mali silamato nga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali silamadine nyema nga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamadi meto ansaru nyoro Sayyida Sherif Usman Madani Haidara de Sayyida Sherif Ahmed Tijani Haidara beta manaye bata kono anga dogono uka jakuluba mimbiwele ko Association Guinea Dogon International olu tara bonyena sirivike fe ajabala la duwawu nyini afe jango tunga sigi bise ka nogoya ubolo chukomi akalaba ka duwawu kerengere ka nyeshi moti marabulu banyangara marabulu kerengere nyana dogono jamana bela jelemo basigili la ambi jeka nyamada fota ufe Guinea Dogon International Mau olukani bonyoyi a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara Labata ye ladaye ani wale nyumando ninga nyashi dinen jetura boma krengrenya la Muhammadul Mustafa Sumoro ina fo Zamzam yuka demaya ukani visiti simfe uyo wale nyumando kancha manta ninga baya karamogo dembaya karamogo a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara segere kadwo nyine afe ninga klaka duo ke aye krengrenya la tungarange munbe tunga fe fo kata se duo nyinye kanyashi muti marama ani bayangara nyala dogono ka dukum kasangani Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale reka wulika jo anaka chesiri dine minko sabali koto nyogontala ani benyogonya hukum konnana Guinea Dogon mogo de farla nyongo kan angana ka tlaga na duaw nyine an karamogo fe ka dogonaw nunu ni dogona dugu ani ka fembela jele kalfa ma ka tlaga duaw kae o de anseku ye ni yoro nunu na parce que o ye dogonaw ka laada ye kabini awal ni segu sala yɛrɛ fana bɛ na i b'a ye dɔrɔn an bɛ taa a kunbɛ fo yɔrɔ jan kana bila dugu yɛrɛ kɔnɔ ka tila k'a tɔgɔ da ko mɔrɛ an n'i y'a mɛn dɔgɔnɔw ko mɔrɛ an o bɛ karamɔgɔw tɔgɔ wele to serifika an b'a fɔ dante foli min na foli fɔlɔ-fɔlɔ o de ye a ka disponibilité n'o de a ye a kariyara fo ka se a dan na a ka programme chargelen don fo ka se a dan na mais a n'a ta bɛɛ ko n'a kɛra fasodenw ye jango kɛrɛnkɛrɛnlen yala dɔgɔnɔw n'u ko k'u bɛna foli la a ka programme na gɛlɛya cogo o cogo k'a bɛ n'u bisimila a y'o bonya mun ta k'anw sɛgɛra a ma dan sɔrɔ o la. Guinea Dogon International Mau yɛrɛ bolo a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale dala duwawu o bi jaabi siga t'a la. diɲɛ dɔgɔnɔ bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ tɔ min kɔnɔ o ye Guinea Dogon International de ye nin tɔ ni créera a mɛnna depuis 1994 waati la nin tɔ nin bɛ yen o la olu minnu bɛ bata o farala ɲɔgɔn kan o n'u ka ɲɛmɔgɔw ko olu y'a mɛn kira joli nana ko u y'a ye kira mɔden nana o nana dugawu ɲini ka na barika ɲini ka tila ka na u yɛrɛ kalifa an ka sirifu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara n'i ka fɛn o fɛn kalifa a ma o bɛ kɛ fɛn sanuma ye hari n'a nɔgɔlen don. Fɛn ye alisilamaw ka fara ɲɔgɔn ka tɔnba au Conseil islamique du Mali Manyema ale denkɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara yɛrɛ ye kuma talen kɔ a fɛ a y'a ka nisɔndiya jira ka sangani ni wale ɲuman dɔn ani ni bonyamasegi bɔ ɲɔgɔn ye Guinea Dogon International Mau fɛ ka ɲɛsin a ma ni ka tila ka u bilasira ni halisa wulikajɔ ani cɛsiri tunga kɔnɔna na ani ka fasoden ɲumanya ta ka ɲɛsin u fasoba ma n'o ye ba Maliba ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'u ka nin visiti ye wulikajɔ ye walasa ka dɔ fara Guinea Dogon International Mau oni Sherif la duba cɛ kanu kan ani bɛnɲɔgɔnya ni kelenya sira bɔli. An bɛ to bata ka wolokansigi ka nisɔndiya dakuru ɲɛw ni bilasiralikanw lamɛn. Kɛra in ka nin waati la a nisɔndiyalen don dɔgɔ minnu bɛ yan o nana ka fara ɲɔgɔn kan ka na anw fo a tɔnden minnu bɛ yen o kun nana ka an fo nka nin ye fasodenya ye nin ye an bɛɛ ye kelen ye
min man se ɲɔgɔn ma o ka bon n'a bɛɛ ye o ye an ka alako ye o ye an ka maliyɛn ye an bɛɛ ye fasoden ye o ye kanu sira ye o la a bɛɛ bɛ kanu kelen de kɔnɔ ni o ye ala kama kanu ye wa an b'a dɔn aw k'a ka baara bila bi ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan yan o ye alako kama ye sabu an yɛrɛ kama tɛ an b'a fɔ Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara ale kama wa ale fana kama maa o maa ni ale jɛra a bɛɛ kɛra alako laseli sira in kan wa nin kanu in ne de ka bon n'a bɛɛ ye ne de ka bon n'a bɛɛ ye wa siga foyi t'a la fɛn bɛɛ sirilen don o de la hali diinɛ a labaarali a nɛgɛ de bɛ minɛ k'a kanu ko nin ye ne taa cogo ye nin ye n taabolo ye n'i ma fɛn o fɛn kanu minɛ i tɛ se ka k'o baara kɛbaa ye ala ni ce anw nisɔndiyara jamana in kɔnɔ ni an badenw yeli ni faso den bɛɛ ka wulikajɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen na an bɛ minnu cɛla bi n'o ye an baden dɔgɔw ye ka aw fo ko a sara bɛ ala bolo an nisɔndiyara foyi t'an bolo ka dugawu kɛ a ye an hami ni a taw ala de b'a dɔn a dilanbaa ye ala ye yarabi ala ka n'a hami dilan hamina ko caman minnu ɲinina ka fɔ mɔgɔw nana bɛɛ y'u ka hamina kow fɔ mɛ an b'a dɔn a bɛɛ dɔnbaga ye ala ye a bɛɛ dilanbaga ye ala fɛnɛ ye ka ɲin'o ala in fɛ minnu ka hami ye garisɛgɛ ko ye minnu ka hami ye furuko de ye denko ye banako ye kɛnɛya ala k'a da n'u ma garisɛgɛtigiw ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma minnu ta ye denko ye ala ka ɲɛnajɛ ta da n'u ma minnu ta ye hami si o si ye min ni ala ta bɛɛ yarabi ala k'a dilan n'aw ye o de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fana fɛ ni jugu o jugu bina Iran jamana ka tajuru sara bere a tɛ da Iran jamana ni o jugu masina cɛ a n'a walankata ka se Iran kɔnɔ bɛɛ lajɛlen mɔ jugu jɛɲɔ bɛ Iran dafɛ jamana o jamana la nin ye Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba Ayatola Ali Khamenei de ka kɔrɔfɔ ye a ko ni Ameriki jamana kɛra binfɛn ye Iran jamana ka nin sen a ka dɔn k'a fɔ a kɛlɛ tɛ danso da la Iran ni Ameriki jamana dama tɛ Ameriki jamana ɲiw minnu bɛ Iran jamana dafɛ u n'u ta sɔrɔ a la kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana kunnafoni di siraba kan ni o ye agence de presse Tasnimu ye a ko bibi na a bɛ min ɲini Iran jamana denw fɛ u kan'u ta Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka kɔrɔfɔw fɛ u kana siran k'a fɔ k'a kɛ mɛ ka jikana fa kɛlɛkɛminan na ka taa Iran yanfan fɛ k'a kan'u bɔ u taabolo kan Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba Ayatola Khamenei ko Iran jamana tɛ kɛlɛtigɛ maa na a tɛ bin maa kan nka ye maa o maa n'i k'i bɛ dankari Iran jamana la Iran jamana na tajuru sara bere boloda ka ɲɛsin mɔ janvier kalo tile 26 tɛmɛnen Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye laseli kɛ k'a fɔ bibi na Iran jamana ko a yanfan fan bɛ kɛlɛkɛminan de la dewu n'o ye Ameriki jamana kɛlɛcɛw n'a kɛlɛkɛminanw ye u labɛn bɛ Iran jamana kama a ko ni Iran jamana kɔni t'a fɛ Ameriki jamana ka s'a mɔ a ka sɔn sigikafɔ mɔ sigikafɔ min bɛ bɛn Ameriki jamana mɔ n'o ye mugujugu dilan min ni o siga bɛ k'a fɔ a bɛ k'o kɛ a ka jamana kɔnɔ nucléaire a k'o hakilina bila Iran Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a y'a yira a ka laseliw la k'a fɔ Iran jamana ɲɛmaaw kana ɲinɛ k'a fɔ juin kalo tɛmɛnen tuma min na u ni Bani Israël bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ bɛ taa jɔ u ni Bani Israël cɛ tuma min Ameriki jamana ye susuli kɛ Iran jamana kɔnɔ a ka mugujugu dilan yɔrɔw minnu bɛ yen k'olu bon ko nka ko nin sen ni Ameriki jamana ko k'a bɛ Iran jamana bon k'a bɛ juguya ni juin kalo tɛmɛnen ta ye ko kuma a ka kan fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye k'o bali Iran jamana maa ɲɛmaaw fɛ u k'o fɛɛrɛ tigɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ Greenland gun kungangoro ani Denmark ni nazaраlatɔnba Union européenne maa ɲɛmaaw cɛ k'a sigikafɔ daminɛna ka ban wa k'a b'a jigiya k'a fɔ sigikafɔ bɛ sɔn ka kunjɛ ɲuman na kunnafonidilaw ye ɲininkali tɛnku Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la Greenland kunga a ko bibi na sigikafɔ daminɛna wa ni dɔwɛrɛ kɔni ma kɛ sigikafɔ in bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye bawo Ameriki jamana mago bɛ Greenland gun na Ameriki jamana ka lakana bɛ don a da fɛ diɲɛ yɛrɛ lakana bɛ don a da fɛ ko kuma Greenland gun sɔrɔli Ameriki jamana fɛ ani kɛli ka kan k'a b'a jigiya k'a fɔ u na bɛn k'a dɔ kan Donald Trump y'a yira a ka laseliw la k'a fɔ
dakun minnu be sigikafɔ nasira fɛ u sera ka bɛn a dakun caman kan o ni nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw cɛ wa k'a ka di nazaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaw yɛrɛw ye bi u ni Amérique jamana ɲɛmaw ka bɛnkan dɔ tɛgɛnɔ bila Groenland ko kunga janvier kalo tile 21 tɛmɛnen OTAN kɛlɛbolo min ni Amérique jamana ni nazaralatɔnba Union Européenne bi ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ o kɛlɛbolo OTAN ɲɛma secrétaire général Mark Rutte kun ye a jira k'a fɔ ani Donald Trump kumana o kuma ɲɔgɔnya senfɛ u sera ka ɲɔgɔn ye gwɛlɛya caman kan minnu kun bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye sigikafɔ kɔnɔ wali kelen bɛnkan tɛgɛnɔ bilali kɔnɔ Amérique ni nazaralatɔnba Union Européenne cɛ Axios kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo secrétaire général Mark Rutte a ye fɛn dɔ dajira Amérique jamana ɲɛmaa la fɛɛrɛ do n'a bi sɔn o ma Groenland gun bi to Denmark ta yala a ka se bɛ boli a kan nka bɛnkan min tɛgɛnɔ bilara Amérique jamana ni Denmark cɛ san 1951 k'a lajɛ ka yɛlɛma don bɛnkan la n'o kɛra Amérique jamana tiɲɛ don Denmark jamana ka se bi boli gun in kan n'o ye Groenland ye nka Amérique jamana bɛ se k'a ka surasiya dagaw cooko gun in yɛrɛ kan ni OTAN tɔn jamanaw y'a ye k'a fɔ farati bɛ ka bonya gun in fa fɛ nka Denmark minisiri ɲɛmaamuso Mette Frederiksen kɛlen k'o kuma mɛn a ɲuguna kuma nɔ a ko OTAN tɔn jamanaw secrétaire général Mark Rutte ye diɲɛ ye k'a bɛ taa kuma Denmark jamana tɔgɔ la ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ye Denmark tɔgɔ la gun Groenland kunga ko OTAN tɔn jamanaw secrétaire général Mark Rutte k'a dɔn k'a fɔ bebe na sigikafɔ nan bɛ a sira kɔrɔ kan kuma ɲɔgɔnyaw bɛ kɛ siraw minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ bɛ senna o sira in kan o kuma a ka fɛɛrɛ dajiralen Donald Trump la ale t'o kalama nazaralatɔnba Union Européenne a ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nazaralatɔnba Union Européenne jabala la Belgique duguba la Bruxelles la surato dun dɔ dala ka hakili jagabɔ kɛ u kan ka Donald Trump babali cogo min ka sabu kɛ a kɛmɛ farati ye u mɔ bi a barata Amérique jamana ɲɛma kan ka kɛ nazaralatɔnba Union Européenne jɛɲɔgɔn ye kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Amérique jamana kunnafoni diso la min bɛ wele ko New York Times Donald Trump kɛlen kɔfɛ ka nazaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaw mafiɲɛya ni ka nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw bɔ dala ka sabu kɛ a ɲɛmaw kɛwale ko in ye nazaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw tɔɔrɔ bawo a y'u kuma suli o de y'a to bi u yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ dɔ boloda Donald Trump bɛ se ka babali n'o fɛɛrɛ ye cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Donald Trump a bɛ k'i ɲɛsin nazarala jamanaw ma k'u kɛlɛ cogo min nɔ a cɛnni ka bon u ma nafoloko ta fa u ka minɛn bi don Amérique jamana kɔnɔ ka feere Donald Trump bɛ ka zale girima da u kan o kuma nazaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ surato du da la Bruxelles Belgique duguba la u bɛ hakili jagabɔ kɛ u dulonnen bɛ se ka bɔ Amérique jamana la cogo min lakanako nasira fɛ ani sɔrɔko nasira fɛ bawo sɛmɛnjiri min kun don a bina ka ŋwɛni bɔ fa bɛɛ fɛ nka kunnafoni diso New York Times ye a jira k'a fɔ nazaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw ka nin ɲɔgɔn sɔrɔ in u ye jaragwɛlɛyaba kɛra o hali n'o y'a sɔrɔ tajuru siraw minnu kan ka ɲɛsin Amérique jamana mɔ u fɛ o ma ɲɛ dɔn nka ka sigi a kuma yɛrɛ da la o ye jaragwɛlɛya ye u fɛ sisan a tɔ ye sa min fɔ n bɛ darɔ wale ka tugu o la bɛɛ sigi mɛ k'o de kɔnɔ Amérique jamana kiriko minisiriso ye gafe dɔ dangɛnɛmayali daminɛ Amérique jamana waritigi ba dɔ kun bɛ ko Jeffrey Epstein jamana ɲɛmaw jɛɲɔgɔn don seko ni dɔnko binaku a tɔgɔtigibaw jɛɲɔgɔn don man yɛrɛ kun di ko ɲuman kɛ den da ni musomani san 10 ka taa se san 14 mɔ a ɲajɛla de kun ye olu de ye wa setigiba caman jamana ɲɛma caman jamana ɲɛmakɔrɔ caman dɔnkilidala tɔgɔtigiba caman kun bɛ yɔrɔ sɔrɔ a ka o ɲajɛ dala man minɛna kiriko ma yero bawo a su yera kaso la nka min y'a to ko n yɛrɛ y'an ka bonya bɛ Amérique bi jamana ɲɛma Donald Trump jɛɲɔgɔn don wa Donald Trump a dɔnnen don k'a fɔ tulonkɛ bɛ fan o fan fɛ a bɛ yen Jeffrey Epstein Amérique kiriko minisiriso ye
sɛbɛn dogolenw bɛɛ lajɛlen labɔ k'a sabu kɛ kuma kun cayara. Jamana tɔgɔla kiri ɲɛmaa danga Ameriki ni o ye Todd Blanche ye. A ye kunnafonidi kɛnɛ sigi senga Ameriki jamana kɔnɔ. A ko kiri ko minisiriso a jagoyalen kun do a kansa k'a sabu kɛ wasabulon filaw de ye a jira k'a fɔ gundo gundo bɛ Epstein ko la. Nafolotigiba in ka kɔrɔ a ka dɔ Ameriki jamanadenw fɛ. Jamana tɔgɔla kiri ɲɛmaa danga ko gafe miliyɔn saba ɲɔgɔn na ko in kun ka o de dira Ameriki jamana wasabulon denw ma. Ja n'o ye video ye o ba fila photo o ba 180 ɲɔgɔn na Jeffrey Epstein ka ɲajɛw kun kan. Denda ni minnu kun bɛ ja ninnu nɔ musomaninw u ɲɛdaw kɔni dogora. N'a bɔra Ghislaine Maxwell la o kun ye waritigiba in yɛrɛ Jeffrey Epstein a ka secrétaire ye. Non tɛ mbogotigini ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛda dogora. Cɛ o cɛ kun bɛ a kɛnɛ kan video ba fila la ani photo ba 180 na a si ɲɛda ma dogo. Congrès fana ni o ye wasabulon filaw ye Sénat ni Chambre des représentants Amérique n'a den min mago bɛ jɛlenya bolo ma photo ninnu na o bɛ se ka se kiiri ko minisiriso la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Jeffrey Epstein a minɛna Amérique duguba New York ka polosilakaw fɛ san 2019 juillet kalo tile 6. Seereyaw ye a jira k'a fɔ san 2002 fo san 2005 a ka dagabanaso min bɛ Manhattan a kun bɛ dendaninw de fara ɲɔgɔn kan ye musomanin minnu si cayalen ye san 14 ye k'i yɛrɛ ɲajɛ olu la a kelen kun tɛ a ka maaba bisimilalen o ɲajɛ kɛnɛ kan a dagawuli teriw a dɔnbaya siraw politiki binakun ma ɲɛmaw Ameriki ani Ameriki jamana kɔ kan jamana ɲɛmaa kɔrɔw ani jamana ɲɛmaw dɔnkilidala tɔgɔtigibaw nin bɛɛ de kun bɛ yɛrɛ sɔrɔ Jeffrey Epstein ka ɲajɛ in dala ni musomaninw ye minnu si cayalen ye san 14 ye. Kuma min na n'a minɛna juillet kalo tile 6 san 2019 yanni da ka don a ka kiiri la a su balala ka ye kaso kɔnɔ kabini o kɛra kiiri dara ye dɔ ye nka politiki binakun n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲamaya ɲinini fɛn bɛɛ lajɛlen bɛrɔ maa bɛɛ ko bɛ maa min ye i tɔ t'o fa politikimaa dɔw de wuli mɛ ka sonsa kwa wuli bi k'a fɔ Donald Trump jɛɲɔgɔnkun ye Jeffrey Epstein ye wa ɲajɛ ninnu caman na a yera. Kokolo minnu kɛra ye a sen bɛrɔ wa n'o dun jɔra a la bɛɛ o ye magosa y'a mɔ politiki binakun kan o ko de wuli bɛ bi. Jeffrey Epstein danganiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔla k'a fɔ a ka nin ɲajɛ in dala Ameriki jamana ɲɛmaakɔrɔ Bill Clinton o kun b'i ye bi jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛnɛ kun b'i ye. O de fɛnɛ bi dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛma da a k'an bɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ.